matan olu minɛla damansena Mali kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. Murja Nara Marala yen gendarmerie jatigɛ wale taba olu ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin yen ma. An bɛ waati min na i ko sisan nɔ tobilikɛ gazi o kɔni sɔngɔ yɛlɛnen don kosɛbɛ. Sogoko o fana gɛlɛyalen don Mali fan caman na an bɛ don min na i ko bi. An balima an bɛna ni kibaruya ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. Chinois mata ɲɔgɔnna olu minɛla damansena Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. Kibaru min sera ma o ko la olu ye a yɛrɛ ka fɔ tɛnɛn don marisi kalo tile 27 Mali minisiriso min bɛ ni o ka baara ɲɛsilen don dugu jukɔrɔ nafoloko ma o bolo fara dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka baara ɲɛsilen don Mali kungo kɔnɔnaw la kɔlɔsili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu bɛ yɔrɔ minnu na olu ka o wulikajɔ nin de kɔnɔna la u taara bɔ Chinois dɔw kan Tombola ni o bɛ Nuga commune kɔnɔna la Kangaba ka taa sɔrɔ ni Chinois ninnu olu kɔni talen bɛ ni sanubɔ mansin kɔni dɔw ye ni ka tila ka taa ni u ka baarakɛminɛn caman kɔni ye ninnu bɛ ka sanu kɔni bɔ ni yɔrɔ kofɔlen na ka sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo. O hukumu kɔnɔna la fintigilakaw kɔni ye ni Chinois ninnu kɔni minɛ ka taga ni u ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka baarakɛminɛnw kɔni na ko dingɛnsen mansinba o den 7 tun b'a la ale ni pick-up 2 ani katakatani 3 fo ka taa se groupe belebeleba o yɛrɛ kɔni fɛnɛ 4 ma. Ni Chinois ninnu olu kɔni minɛla ka u bila Mali kiribulon tigilamɔgɔw olu ka bolo kan u ni ɲangili min ka kan o ka da u kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka ni wulikajɔ ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na Mali dugukolo o yɛrɛ bɛ se ka lakana ale ni sɔrɔ o yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na sabula ni ye a ta ka lajɛ ko maa wɛrɛw kɔni bɛ se ka sanu bɔ Mali kɔnɔ mun tɛ malidenw yɛrɛ kɔni ye ko nka ni o bɛ kɛ tɛmɛsira dɔw kɔni de bɛ yen nɔ fo i ka tɛmɛ o fɛ jagoya la walasa Mali o kɔni bɛ se ka nafa sɔrɔ a sanu bɔta la. Ko nka maa caman kɔni de bɛ yen nɔ u kɔni bɛ bɔ ni yurugu siraw ye u ni duguden dɔw kɔni bɛ bɛn a la ni olu kɔni bɛ sɛbɛn d'u ma sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ sɛbɛn lakikaw ye u bɛ sɔrɔ ka taa u yɛrɛ di sanubɔ kɔni ma ka sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ka wulikajɔ o yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ fɛnɛ ko ni damansen minnu kɔni filɛ tan tɔ Chinois kɔni fɛ ko a kɔni bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw kɔni ka ji bɛ tiɲɛ ko wa o kɔfɛ u bɛ taa mɔgɔ caman kɔni de ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni fɛnɛ la ni ka o sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu kɔni tiɲɛ ko ka taa san 2021 ka na bila bi la ko Chinois caman kɔni de minɛla ni baara la Mali kɔnɔna la ko wa u ka kɔlɔlɔ kɔni sera duguden caman ma duguden dɔw yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko sɛnɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo bilen nɔ ka sababuya kɛ Chinois olu kɔni ka ni baara cɛjugu ninnu ye Mali kɔnɔna la. Nunu ka degun a bɛ se hali jɛgɛminɛlaw ma fo ka taa se hali baganmaralaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ko ni wulikajɔ minnu kɔni filɛ nin ko ni baara ninnu kɔni bɛ to sen na ko wa fɛnɛ ko a kɔni tɛna se ka ɲɛ fiyewu fo dugudenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka fara jamana ɲɛmɔgɔ kan walasa cogoya min na u bɛ se ka ni waleya sugu ninnu ka u kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye tɛnɛn don marisi kalo tile 27 Murja ni o bɛ Nara commune kɔnɔna la jatigɛ wale taba olu kɔni cunna yen gendarmerie kɔni kan. Kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko jatigɛ wale taba dɔw kɔni wulila nɛgɛ kaɲa 22 wagati tɛnɛn don ka u kun da Murja ye gendarmeso kan ko ninnu kɔni talen yen nɔ ka taa sɔrɔ gendarme minnu kɔni tun bɛ garde la ko olu kɔni man ca jatigɛ wale taba ninnu kɔni olu filɛ ka tiɲɛli caman kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko gendarmeso in yɛrɛ ko o mɔbili 2 tiɲɛna ko wa a gaw olu jenina gendarmeso kɔnɔna yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen donna ɲɔgɔn na nka a ka bɛɛ lajɛlen kɔni na dɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni n'i ma to a ko da fɛ. Ni jatigɛ wale taba ninnu olu ka nin baara cɛjugu ninnu kɔni kɔfɛ fintigilakaw olu ye ɲinini baaraw boloda nka ko o kɔni ma se ka kɛ sababu ye ni jatigɛ wale taba ninnu u kɔni ka se ka sɔrɔ o kama maa minnu kɔni kun don olu sugu ma se ka dɔn nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da tulo kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye gaz butane ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn tobilikɛ gazi la o kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don ni sunkalo in na. Kibara minnu sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan ko gazi ale kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko mun yɛrɛ kɔni ye a bara fitinin ye ni o ye 3 kilo ye ko o kɔni bɛ 750 ni 50 la fan dɔw ko mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye gazi bara kumaba ye mun b'o sanfɛ dɔn ni o ye 6 kilo ye ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ 1000 ale ni 400 na. Gatigiw olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ni gazi sɔngɔ gɛlɛyali ko a kɔni kɛra degunba ye ka ɲɛsin olu ma sabula ni sunkalo in kɔnɔna la maa caman de bɛ yen nɔ olu mana wuli sukuri labɛnw kɔni na olu bɛ baara kɛ ni gazi ye walasa u bɛ se ka teliya cogoya min na ko nka gazi sɔngɔ yɛlɛni o kɔni kɛra sababu ye ka degun caman kɔni lase olu ma ni olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka u ka baaraw kɛ i n'a fɔ u tun bɛ a kɛ kɔrɔlen cogoya min na. O gazi gɛlɛya o yɛrɛ kɛra sababu ye maa caman olu bɛ ka yɛlɛma charbon ale ni lɔgɔ olu la tobili la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali gazi a kɔni gɛlɛyali ni waati ninnu na tan ko o kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni tun bɛ u ka jɔyɔrɔ ta a la ni o ye ka gazi sɔngɔ subventionné walasa a bɛ se ka nɔgɔya dugudenw ma cogoya min na nka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ lahalaya min na i ko sisan
ko olu kɔni tɛna se ka u kun don gazi o kɔni subventionneli wari kɔrɔ o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya fɔlɔ don gazi ko la ko wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko gɛlɛya min kɔni kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ kɔni sɔrɔ ni waati laban na ni o kɔni sababu bɔra Ukraine ale kɔni kɛlɛ la ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ka gazi ko ka o tɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ gɛlɛya ninnu de kɛra sababu ye gazi ni ale kɔni gɛlɛyala Mali kɔnɔna la kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye soko o gɛlɛyalen don fan caman fɛ o kɛra sababu ye maa caman olu kɔni bɛ ka u ɲɛsin kɔgɔjijɛgɛw ma kibara minnu sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko Mali fan caman kɔni fɛ ko misi o yɛrɛ sɔrɔli ma nɔgɔ kuma tɛ ka taa se saga ma ou bien bagan wɛrɛw o waleya minnu kɔni filɛ nin ye o kɔni kɛra sababu ye ni sogo ale kɔni gɛlɛyala Mali fan caman fɛ mayinakaw fɛ yen nɔ ko sogo kilo o yɛrɛ tɛ se ka san tuguni k'aw ladonna k'a fɔ ko yen boucher olu kɔni tɛ ka sɔn ka sogo kilo kɔni feere ko sabula ni u y'a kɛ ten tɔ u tɛna se ka bɔ a la o kama olu kɔni bɛ sogo sarada de walasa cogoya min na olu kɔni ye wari min don u ka misiw la k'a faga u bɛ se ka o wari bɔ cogoya min na mayina sogo feerela dɔw ka fala ko hali ni olu kɔni ye sogo kilo feere 1000 na ko olu tɛna bɔ o la ko o de ye a to olu yɛrɛ y'u ka sogo kɛ saradalen ye o tɛmɛlen kɔfɛ kulikoro fɛnɛ a yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ ko dɔ bɛ ka fara sogo sɔngɔ kan yen nɔ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye kulikoro musow olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman bɛ ka u ɲɛsin kɔgɔjijɛgɛ de ma sisan ko ga Bamako kɔni kɔnɔna la ko sogo kɔni fɛn ma fara a sɔngɔ kan ni waati laban na sabula ko sogo koloma o kɔni bɛ 600 la mun kɔni ye sogobu ye o bɛ ka feere 770 la ni gɛlɛya ninnu kɔni kɛla sababu ye ka degun caman kɔni lase nasanaw ma ni olu yɛrɛ kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɔw kɔni ka bɔ sogo sɔngɔ la walasa olu kɔni bɛ se ka lafiya nasanyɔrɔ la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan